Fo aw ka ne Ala bato. An bɛ tanu ɲini o Ala barikama fɛ. O kɔfɛ, an bɛ sɔli zamzamiyu kan, an bɛ sɔli tihaniyu kan, an bɛ sɔli madaniyu kan, n'o de ye Muhamadu Rasululayi sallallahu alaihi wa sallam. Diɲɛ dara cɛba min kanu kosɔn, n'o de ye ala kira ye sallallahu alaihi wa sallam, nɛɛma ani kisi o caman bɛ Muhamadu ye. O kɔfɛ, Ala y'an dan, a m'an kɛ bobo ye. Ala y'an dan, a m'an kɛ fiyentɔ ye. Ala m'an dan k'an kɛ wulu ye. Ala m'an dan k'an kɛ fali ye. Ala y'an dan de k'a kɛ bani adamaden ni ka hakili dunge ni k'o suuru an kan. An ni bagan tɛ kelen ye o. Ala ye hakili d'an ma k'an bɔ ɲɔgɔn na de. An bɛ Ala fo n'o ye. Ala sɔnna k'o k'an ye, mɛ Ala ye dɔw jɛn o la, a tɛ i n'a fɔ olu ye fɛn kɛ Ala la. N baden alisilamɛw, an kan ka Ala barikada nin bɛɛ la. A ye dɔw kɛ ɲɛfiyentɔ ye, a ma sɔn ka e k'a ye. A ye dɔw kɛ bobo ye, a ma sɔn ka e k'a ye. A ye e kɛ adamaden dafalen ye, hakili b'i la, fɛn bɛɛ b'i la, ka tila k'i ladɔnniya ni kalan ye. N kalanna, n kalanna, a tɛ o, f'i k'a waleya de. N kalanna tɛ foyi ɲɛ, f'i k'a waleya. An bɛ Ala fo n'o ye. An ka bi walanda, a bɛ kuma Jibirila alayhi salam ani alakira sallallahu alaihi wa sallam, u fila ka baro. Tuma min na sigara nana alakira ma, Ala yɛrɛ, alakira y'a dɔn k'a fɔ ko min filɛ nin ye, ale tɛna bɔ nin na. Jibirila nana, a ye Jibirila ɲininka ko yala Jibirila, ne alakira fatulen kɔ, yala i bɛ jigin dugumakolo kan wa? A ye Jibirila ɲininka nin na. Fakala nam ya Rasulalahi. Jibirila ko alakira, ni e salen kɔfɛ, ne bɛ jigin dugumakolo kan. Anzala ashara maratin wa arba'i bi ashara jawhir. A ko e salen kɔfɛ, alakira, n na jigin, n na jigin ko tan kɛ dugumakolo kan, minal ardi, kabini dugumakolo la. N bɛ jigin dugumakolo la. Ni n jigira, n na barika sama ka bɔ dugumakolo la. Fɛn barika 10 bɛ, n n'a ta ka bɔ dugumakolo la. Nin ye Jibirila n'alakira ka baro de ye. Nin baro in, nin ye alijinɛ kɔnɔdenw baro de ye. Nin baro in bɛ ka kuma bani adamadenw de kan. Nin baro in bɛ ka kuma diɲɛ laban de kan. A ko a fɛn fɔlɔ fɔlɔ, arfa o barakɛta minal ardi. A ko alakira, e salen kɔfɛ, n na jigin. Ni n jigira, n bɛna dugukolo barika, n bɛna barika ta ka bɔ dugumakolo la. Dugukolo barika banna, dugukolo barika banna. Hali ni ye diɲɛ kɛcogo ye, diɲɛ bɛ girin min na bi, i ka da la k'a fɔ diɲɛ ban kuma de sera. Hɛkitari 5, bɔrɔnin 2, dugukolo barika banna. Ala ka san nalen, o tɛ ka adamadenw nafa bilen yɛrɛ. U yɛrɛ ka sɛnɛ kɛlen, u bɛ taa ji de ta k'u ka sɛnɛ kɛ, ka t'u ka nakɔ sɔn n'u ye. Dugukolo barika banna. Ee, Jibirila ko n'a jigira, a na barika sama ka bɔ dugukolo la ni ka taa n'a ye. A filanan ye fɛn jumɛn ye? Arfa o mahabbatu min kolobi kalaiki. A ko ni n jigira, n na kanu ta ka bɔ adamadenw dusukun na. Adamadenw tɛ ɲɔgɔn kanu bilen, adamadenw tɛ hinɛ ɲɔgɔn na. Ee, Jibirila kan don. Adamadenw tɛna hinɛ ɲɔgɔn na wa, u tɛna ɲɔgɔn kanu. Ko n'a jigira, a bɛna kanu ta ka bɔ adamadenw dusukun na. O de la bi, balimaw farala, sinjiya tiɲɛna, sinjiya tiɲɛna. Kɔrɔfɔba tɛ maa foyi la bi i ka du dɔ kɔ. N'i y'a ye i bɛ kɔrɔfɔ, a kɔrɔfɔba bɛ ka bɔ i yɛrɛ de ka du kɔnɔ. Bi terikɛ bɛ se ka min ɲɛ i ye bi, i balima tɛ se k'a ɲɛ i ye. Kɔrɔfɔ wɛrɛ tɛ maa la i balima kɔ. A kɛra cogo o cogo, ka n'i balima bila. Mais généralement, a dɔw ju b'u yɛrɛw de la. U b'a dɔn ni kɔrɔkɛ ye nin sɔrɔ, walima kɔrɔ b'a to ni dɔgɔnin ye hɛrɛ fitinin sɔrɔ, a b'a tigɛ ka bɔ a la pewu ka taa sigi gɛrɛnda dɔ la. N'a bɛ ka tɛmɛ ni moto, a bɛ sin ka a ka cɛ in yɛrɛ Kabi a ye motonin sɔrɔ, i m'a ye, a y'an to yen. El mushiriku, o dun jɔyɔrɔ alijinɛ tɛ Ala fɛ yen. O mushirikuna, i bɛ sa de, i ɲɛ tɛ da Ala ka alijinɛ kan. Munafakiw, i m'a ye, munafiki n'a taara i fɛ yen, a b'a kanto i ma, n'a taara i fɛ, a b'a kanto i ma ko i ye mun sigi n ye, i ye mun ɲɛ bila n ye. I n'a fɔ n'ale taara i fɛ yen sisan, a b'a kanto i ma ko i ye mun de kɛ ka n kunbɛn. N'i taara a fɛ yen, a bɛ tila k'a fɔ i nana n sama mun na, k'a fɔ ale ta bɛ dun. O ye munafiki ka baara ye. O de la, lahara jɔn don, Ala b'a kanto mɛlɛkɛw ma: a ye munafiki ka kiti to ne yɛrɛ Ala bolo, ne yɛrɛ de bɛ munafiki ka kiti kɛ. Kɛnɛ bɛ bɔ munafiki ni alijinɛ cɛ. A bɛ boli k'a bɛ don alijinɛ kɔnɔ yɔrɔ min, ko gerenba dɔ de bɛ bɔ a la ka na gosi alijinɛ kogow ni ɲɔgɔn cɛ, a tɛ se ka don. E min n'i miiri nin don in na k'a fɔ e bɛna sɔn k'i denw mɔntɛ diɲɛ na wa? N'i miiri nin don in na, lahara bɛ ka fɔ cogo min na, hali n'i ye nin fɔ cogo mɛn, a ka jugu nin bɛɛ ye. Nin y'a misaliya fitinin de ye. Lahara ka gɛlɛn nin bɛɛ ye. N baden alisilamɛw, aw ma miiri nin na ka sinji tigɛ? Aw ma miiri nin na ka jɛnɛya kɛ wa? Aw ma miiri nin na ka namara kɛ? Jɛnɛyakɛla tɛ kisi Ala yɔrɔ, namarakɛla tɛ kisi Ala yɔrɔ. N'i sera n'a jurumu kelen o kelen, i bɛ ka jɔ min na dɛ, o de b'i sama ka taa fi naril jahannama khalidina fiha abadan. I bɛ don jahanama kɔnɔ, bɔcogo tɛ yen abadan. Saya binna, saya wulila ka b'i kan, i tɛ sa bilen. A ye munafigiya dabila, a ye mɔgɔ bila ɲɔgɔn na dabila. O maa joli joli bɛ yen bi minnu bɛ ka ɲɔgɔn kɔrɔfɔ? U sigilen bɛ bi, u tɛ foyi de ɲɛ wali mɔgɔ kɔrɔfɔ kɔ. Mɔgɔ kɔrɔfɔla dun, bisikali bɛ bisikali la, i tɛ foyi sɔrɔ a la jurumu kɔ. A y'a janto n'alisilamɛw, a kana sɔn ka sinji tigɛ. Sisan dɔw sigilen bɛ gɛrɛnda la, ɛ, dutigi yɛrɛ bɛ tɛmɛ k'a den to gɛrɛnda la. E bɛ taa mun ta misiri la bilen? Den to karikunda la, k'e bɛ tɛmɛ k'e bɛ taa misiri la. A n'a denkɛ bɛ bɛn, a b'a fɔ: Jo, ça va? A kan don a denkɛ ma ta ko Jo. Denkɛ b'a kan don: ah, le vieux, ça va? N'a n'a denmuso bɛnna, a b'a fɔ: ma fille, ça va? O b'a laminɛ, o y'a sɔrɔ lemuru tasan dɔ dalen b'o kun. La vie qui est ja. Ee, diɲɛ banna koyi. O y'a sɔrɔ lemuru tasan dɔ bɛ muso dennin kun, a bɛ yaala sotaramadaw ni ɲɔgɔn cɛ. Lemuru baara tɛ tɛmɛ den 5 kan, mais a bɛ segin ni wari min ye so, i t'a da dɔn. K'a fɔ e bɛ sɔn nin ma, e bɛ taa misiri la k'i denw to yen wa? E hakili la kiri bɛ e kelen de kan? Lahara jɔn don, bɛɛ bɛ ɲininka a ka mara kɛcogo la. Dutigiw kelen kelen na, a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲininka a ka mara kɛcogo la. I ka du marala cogo min, dutigi bɛ i b'a fɔ bagangɛnna de. Kana taa misiri la k'i denw fililen to. Denw ladamu du kɔnɔ. N'i ladamu, ni dutigi ladamuna ka tila ka denw ladamu, i bɛ sɔrɔ ka bɔ ladamu. O de ye ladamu yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. Mais dutigi ladamubali, e bɛ taa mun ta misiri la? La yajisu walidin ani walidihi wala mawuludu huwa jazin aw walidihi shay'an. A ko jɔlɔkɔ donnen den kan na ka na jɔ fa ɲɛkɔrɔ. Baba, i b'i jɔ k'i den filɛ ten, se foyi de t'i ye ka fɛn wuli a kan. O y'a sɔrɔ fa jɔrɔlen don n'a ka kɛta ye. Fa, i miiri nin don in na, si t'a fɛ si ka bara jurumu dɔ ka fara a ta kan. Bɛɛ jɔrɔlen don n'a ta ye, bɛɛ b'i kɛcogo la. N'i ye nin dɔn, kana sɔn k'i denw fililen to yen, kana sɔn k'i denw ye kojugu la k'u bɔ yen. N'u y'a la cogo o cogo, u gɛn ka bɔ a la. Denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ. Kan'a bɛɛ kɛ denmisɛnninya ye. N'a kɔrɔla la, a bɛ to a la. O e bɛ ka jɔn nin fitinin min na, e bɛ taa misiri la k'i den minnu to yen nɔ, i bɛ ka jɔn a la a baraji de la. Kana jɔn a la. Den fitinin, a bɛ ka alabato min kɛ, a bɛ sun minnu kɛ, a bɛ jaga minnu bɔ, a baraji bɛɛ lajɛlen mansa fila de tɛ fo ka taa fɔ a balikuya la. I m'a dɔn nin ka di hali silamɛya la, nin ka di kojugu. A y'aw hakili sigi, dutigiw. A kana sɔn fiyewu k'aw denw mɔnte ka bila diɲɛ na. Jibirila ko ko n'ale jigira k'ale bɛna kanu ta ka bɔ adamadenw dusukun na. A sabanan ye fɛn jumɛn ye? Arfa'ul agna minal umara'i. Ko n'a jigira kun, ɲɛmaa tilelen o ka dɔgɔ sisan dɛ, k'a bɛna tilelenya ta ka bɔ ɲɛmaaw dusukun na. Faamaw tɛna tilen ni ɲa ye bilen. Ɲɛmaa tilenbali de ka ca bi Ala ka dugukolo sanfɛ. U kɛn bɛ ka faamakɛ ka dugukolo minɛ a la k'a sigi n'a ye ko barisa o se b'i ye. E ma miiri kaburu ɲangataw la wa? E ma miiri kaburu kɔnɔ tumuw la? E ma miiri kaburu su fɔlɔ la wa? E bɛ ka nin bɛɛ kɛ tan ko barisa o se b'i ye. Diɲɛ n'a nɛɛma fitinin yan, nin bɛɛ bɛ ban don dɔ. Fala ta'bura min hayatu dunya mata'un mata'un. Diɲɛ n'a nɛɛmɛ fitinin, a kuntaala ka surun. Diɲɛ wagatinin fitinin de, diɲɛ wuladani kelen de. Kana jɔ diɲɛ k'aw malasa dɛ. Ɲɛmaaw, a ye tilen, a ye tilen kɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ. A ka suyɛniw dabila, a ka namara dabila, a ka nkalontigɛw dabila, a ka suyɛniw dabila. K'a fɔ n'a ye nin bɛɛ dabila, a kɔma olu na tilen o. Mais en tant que aw jɛngɛnnen don, pourquoi olu bɛ tilen? Aw tilenna, a ye sabali. Jibirila ko ko n'ale jigira k'a bɛna tilelenya ta ka bɔ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ. A naaninan ye fɛn jumɛn ye? Arfa'ul haya'i minan nisa'i. A ko n'a jigira, a bɛna maloya ta ka bɔ an balakaw ɲɛda la, a bɛna maloya ta ka bɔ musow ɲɛda la. Musow tɛna maloya bilen. Musow finidan bɛ ka yaala kare kɔnɔ bi. Musow finidan de bɛ ka yaala. N'i ye nin ɲininka, karisa, e ye jɔn den ye? A a ka alimami den tɛ wa? La ilaha illallah. Alimami min bɛ seli ni mɔgɔ ye, o den de fililen filɛ. E bɛ taa mun ta misiri la bilen? I bɛ taa mun kɛ misiri la? D'accord, wama i bɛ Ala sɔrɔ yen. Segin kɔ joona. Musow, a ye sigi so kɔnɔ. Musow ka sigi so kɔnɔ bi. Réseau sanfɛla, a bɛɛ falen don musow de la. N'i ye telefɔni ta sisan k'i sigi ka yɛlɛ réseau sanfɛ, i bɛ se ka ɛri kelen, ɛri saba ɲɔgɔn kɛ. Mais e k'i jɔ i ka kɔlɔsi ta, i k'i sigi dɛ, i bɛ min k'a la, a tɛ tɛmɛ miniti 15, miniti 10 kan. K'a fɔ diɲɛ ma ban, diɲɛ ma ban wa? Musow finidan. Jibirila ko ko n'ale jigira dugumakolo kan, k'ale bɛna maloya ta ka bɔ an balakaw ɲɛda la. Si tɛna maloya bilen. A ye sabali, an balakaw, a ye sabali. Musow, a ye sabali. Kana fɛn wajibiya i cɛ kan min se t'a ye. Seliba surunyantɔ tɛ wa? Man da la ni tile 5 yɛrɛ b'an n'a cɛ. Mais muso dɔw b'u ka minɛn ta bi ko barisa o cɛ ma sɔn ka fini san ka d'i ma, cɛ ma sɔn ka fini di denw ma. Ɛ, cɛ denw wa e denw? Diɲɛ bɛ cogo min na, bɛɛ b'a kalama. Diɲɛ ka gɛlɛn ni gɛlɛya ye bi. Muso, seliba surunyatɔ don. Fɛn fɛn se tɛ cɛ ye, a kana a si wajibiya a kan. K'a fɔ ko fini kala ni fɛnw, tile kelen don, n m'a fɔ a tɛ kɛ dɛ, mais tile kelen don. Fɛn min se tɛ cɛ ye, kan'a wajibiya a kan. I ka da la k'a fɔ n'i y'a kɛ, lahara jɔn don, kiti bɛ yen dɛ, kiti bɛ yen nin nɔ. Kana sɔn k'a kɛ. Kan'i denw mɔnte ka bila fa la, kan'i denw mɔnte ka bila a la ko barisa o diyagosa o ka se ka fɛn san ka d'i ma seli don. Kan'a kɛ. Seli bɛ tɛmɛ o. O tuma na, ni seli tɛmɛra, e tɛ kɛ du kɔnɔ wa? I b'i miiri nin don ninnu de la, i bɛ sabali. A ye sabali, a kana foyi wajibiya cɛ kan. Cɛ fana kana n'a sigi ten ka wari to a kun ka denw lafulen to yen ko wari tɛ yen. Kana sɔn k'a kɛ. Laya fagali, o ye wajibi de ye. An filɛ arafa wagati de la sɔɔni sisan, arafa bɛ se. Laya fagali, o ye wajibi de ye, barisa Ala ka nabi ɲuman dɔ joli de tun bɛna bɔn a don, n'o ye Nabila Sumera ani Nabila Iburahima ye. Tuma na min na den tun tɛ Nabila Iburahima fɛ, a y'a kanto Ala ma ko Ala Ni e ye den di ne ma, ne bɛ den faga e Ala de ye, n m'a faga e ɲɛda bonya kama. Burama ye nin layidu ta Ala ye, Nabila Ibrahima a ye nin layidu ta Ala ye, fo ka n'a kɛ Ala ye den d'a ma, Ala ye den cɛman d'a ma, ka na den kɔrɔbaya, a hakili bɛɛ bɔra sa. Ala ka kabakow ka ca o. Ala sɔrɔla ka na sugo d'a la, a ko Burama, k'e m'a fɔ n'i ye den sɔrɔ k'i b'a faga ne Ala ye wa? A wulila k'a sigi ko aa, nin ye sitanɛ ka baara ye. A tilala k'a da tuguni, Ala nana a yira a la ko Burama, e m'a fɔ ko n'i ye den sɔrɔ k'i b'a faga ne Ala ye wa? A wulila, a ma da la. Sabanan a y'a da, a nana yira a la yɔrɔ min, a wulila laraf laraf, an filɛ Arafa min na, a sɔrɔla nin de fɛ. A sɔrɔla ka wuli k'a bɛ den kan tigɛ, Ala ye den kunmabɔ ni saga de ye. An filɛ o wagati de la, an filɛ saga faga waati la. Ɛ zon, a ye sabali, k'aw fana b'an sen na, ko zon fana b'an sen na. Laya saga sirilen, i k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a suɲɛ, i y'a ta tɛgɛ min na, o tɛgɛ kan ka tigɛ, walima san wɛrɛ k'a sɔrɔ i ɲɛna k'i bɛ diɲɛ na. Aa, a ka gɛlɛn dɛ, a ka gɛlɛn. D'accord, a ye sabali, kana taa mɔgɔw ka laya saga sirilen sɔrɔ k'a foni ka tɛmɛ n'a ye. A kuma bɔra e hadamaden ɲɔgɔn dɔ de, n'i miiri nin na ka ban, kana sɔn k'a kɛ, kana sɔn sonyɛni ma, kan'a kɛ. Cɛ y'a débrouiller cogo bɛɛ lajɛlen na ka se ka wari ɲini ka baganin dɔ san k'a siri a ka da la. E fana ka Ala minɛ ka t'o suɲɛ su kelen ka boli ten ko mɔgɔ ɲɛ t'i la. Ɛ, i ɲinɛna Ala kɔ wa? Ala ɲɛ b'i la o. D'accord, wa ma i bɛ Ala sɔrɔ yen. N'i sara nin ka tan, kisi foyi de t'i ye wa. Ala ka alijinɛ ka k'e ma haramu ye, ka se ni mɔgɔ tɔɲɔ jurumu ye lahara k'i ka to yen. Ɛ, e ye ne ta min ta, ni ne ma yafa, ɛ, ni Ala yafala, o tɛ nkalon ye wa? Ala ko k'ale tɛ mɔgɔ ta dun, Ala tɛ maa si ka baraji minɛ ka di nin ma. A ye sabali. Jibirila ko ko n'ale jigira, k'ale bɛna maloya ta ka bɔ an balakaw ɲɛda la. A duurunan ye fɛn jumɛn? Arfa wal sabru minal fukara'i. Ko n'a jigira kun, a bɛna sabali ta ka bɔ fantanw dusukun na. Fantankɛ tɛna sabali n'a ka fantanya ye bilen. Ni min kɛra fantan ye, ɛɛ, n dɔgɔnin de ye n kɛ tan, n kɔrɔkɛ de ye mun ta kemu, u ye n don kabakuru bilen jukɔrɔ, n fanicinin de ye n kɛ na, n sinamuso den de ye n kɛ na. Ɛɛ, cɛ jumɛn de bɛ k'a ma mutakimu? Kabi i bɛna diɲɛ na don min, i mutakimu na sa o. A ye bisigali dabila. N'i kɛra fantan ye, fantanya minɛ ni Ala ye. Mais fantan fɛn fɛn bɛ dugukolo kan bi, a bɛɛ bɛ k'a da maa dɔ la, a tilan kelen bɛɛ bɛ k'a da la. Min bɛ ka limaniya n'a ka fantanya ye, o ka dɔgɔ bi dugukolo kɔnɔ, dugukolo in sanfɛ. Jibirila ko ten, ko n'a jigira, k'a na sabali ta ka bɔ fantanw dusukun na, u tɛna sabali n'u ka fantanya ye bilen. Hali i b'a jateminɛ an ka faamabaw ka da la, i bɛ taa sɔrɔ fantankɛ de sigilen don, a b'a ka mobili boli n'a ye, a b'a ci ka taa musonin de ta waliduda la. Kun n'i ka fantanya ye, i disi gosi n'i ka fantanya ye, kana sɔn dɛ, kana sɔn. N'i cira a fɔ i tɛ se, i k'a dɔn k'a fɔ i b'ale yɛrɛ ladi ko lahara jɔn don b'i ɲɛ. N'i miiri lahara la nin don, i tɛ sɔn ka nin kɛ o. I miiri lahara labɛn, kana taa faamakɛ ka mobili ta k'a boli n'a ye ko ka taa muso dɔ nɔfɛ dɛ. Kan'a kɛ, kan'a kɛ, kan'a kɛ. I k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a kɛ, kisi t'i ye, i bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ wa bɔcogo tɛ yen. Fantanw, a ye sabali, a ye sabali n'aw ka fantanya ye. Don dɔ faama, don dɔ fantan, o ye don dɔ faama ye, nka don dɔ fantan, maa t'o laban dɔn dɛ. O de la faamakɛw, i jilaja, Ala ye hɛrɛnin min k'i ye, Ala ye se min d'i ma, kana kunbɛnniya Ala ka jɔnw ma dɛ. Kɛ fɔnisere dafalen, mɔgɔ t'i laban dɔn. E yɛrɛ, a bɛ se ka kɛ e bɛ fantanni min, e bɛ ka to ka min bila i ka ciciw la, a bɛ se ka kɛ e bɛna siri o la don dɔ. Yɛlɛmacogo caman bɛ Ala bolo. Fa'alu lima yuridu, min mana Ala ja, a b'o de kɛ. A ye sabali n'aw ka fantanya ye. Nin ye fantankɛ ko ye. Ko n'a jigira k'a na sabali ta ka bɔ fantanw dusukun na, o tɛna sabali n'u ka fantanya bilen. A ko arfa'ul Qur'an, a ko ni n jigira kun, Ala kira, ni n jigira, Jibirila de ka ɲi nin ye tan, nin y'a ni Ala kira ka baro de ye. A ko ni n jigira, n na kuranɛ barika a kɛrimu yɔrɔ n b'a ta ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ. Kuranɛ tɛ yen, n ko kuranɛ tɛ yen bilen, a gafenin de b'an bolo, kuranɛ gafe de b'an bolo. Sɔntɛ Jibirila nana kuranɛ barika ta ka taa n'a ye. Kuranɛ ko wakarna fi buyutikuna, musow a ye sabati so kɔnɔ. Musow sabatira so kɔnɔ wa? A tilala k'a fɔ tuguni ko musow ka fini don k'a dan to bolo nɛgɛdonyɔrɔ ye an'u sen selijitayɔrɔ dan. Mais o kɛra wa? Musow lankolon tɛ ka yaala sigidaw la, musow tɛ ka fini fɛgɛman don ka yaala wa? Ni min ye burumusi don ka bɔ so kɔnɔ, o bɛ bɔ kɛnɛma dɔrɔn, o b'o kuru k'o bila saki kɔnɔ. Ee, kuranɛ sɔsɔla o. Ala ye kuranɛ d'an ma k'a kɛ ɲɛnafin de ye, mais kuranɛ sɔsɔra. Aw nana fɔ ko kuranɛ tɛ yen, a ye kuranɛ bali. O de la Jibirila jigira k'a barika ta ka taa n'a ye. Kuranɛ gafe de b'an bolo sisan, sinɔn a kɛrimu yɔrɔ a bɛɛ yɛlɛla, Jibirila nana a bɛɛ ta ka taa. Musow a ye sabati so kɔnɔ, kuranɛ de ko ten. Wakarna fi buyutikuna, kuranɛ de ko ten. Wa ma ala rasulu illa albalag, foyi tɛ ciden ma lase kɔ, laseli kɔ. Anw ta ye laseli de ye, foyi tɛ ciden ma kɔ. Kuranɛ filila, musow ko ten tɔ, mɔgɔw ko ten, cɛw ko ten, denmisɛnw ko ten. Fɔlɔ denmisɛn ni sisan taw, différence baden de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. O b'a yira u banna kuranɛ la. I m'a ye Ala ye adamadenw dan ka fiɲɛ dɔɔni don golo la, mais u ko ko Ala, e y'a kɛ cogo min, an t'a fɛ. U y'u ban Ala ta de ma ka taa tulu dɔ san k'u yɛrɛ bilen i n'a fɔ buru, ko porodi, k'i fari wɔrɔ wɔrɔ ka bɔ yen nɔ ko porodi. I miiri lahara la dɛ, i miiri kaburu kɔnɔna la, i miiri saya su fɔlɔ don na. I ka nin dabila. Porodi mun ye haramu ye, i k'a dabila. Mɛsi don ye haramu ye, i k'a dabila. Fini nasugu dɔw donni ka bɔ kɛlɛ ma, haramu, haramu don. Ɛ, Ala ko mɛsi ye haramu ye o, mais bi Mali in kɔnɔ yan, i b'a jate minɛ, bari ka ca misiri ye Mali in kɔnɔ yan. An fɛ Mali yan, an tɛ wajulu la, dɔw bɛ bariso la, dɔw bɛ k'u kun d'a kan sisan. Musokɔrɔbaw, cɛkɔrɔba yo, a y'a denw gɛn ka bɔ nin na. A kana denw to yen folofololi la, a kana denmusow to yen u ka yaala karew kɔnɔ, a kana denkɛninw to yen u ka yaala mɔgɔw ka walimusow nɔfɛ. O musokɔrɔba dɔw yɛrɛ b'a la, u bɛ misiri sira kan nkalon kan. I b'u dɔw ɲininka, ɛ n'o e ka tasiya fɔ tan dɛ, ɛ tasiya tolila, zakiya tolila, e anw nɛn kɔrɔla, a kɔrɔla k'i to min, a kɔrɔla k'i to mun na? Mais o bɛɛ to yen, a fɔ ko u ka finidon mɔdɛli kun mɔdɛli, a b'a traduit k'a ban pewu. Chéri cadeau, chéri regardez mon dos, yorobani. He Ala, la ilaha illallah. A ye sabali, diɲɛ tɔ man jan bilen, diɲɛ ban kuma sera, diɲɛ ban kuma sera. An ni diɲɛ ban ka surun bi ni diɲɛ jɔli ye. O de kama a y'a denw gɛn u ka don silamɛya la. Jakosa tɛ Ala ka diinɛ la, faman siya dɔrɔn de don. Faman siya takaza ila rabihi maaban, ɲuman kɛ ka ɲɛsin dayɔrɔ nɔfɛ. Wa jakosa tɛ Ala ka diinɛ la fana. N'a y'i ja ɲuman na, o kɛ o, wa n'a y'i ja juguman fana la, o kɛ. Kɛmɛ ta di ni tudan, n'i ye juru min don, o de bɛ sara i ye. Arfawul iman, Jibirila ko ko n'a jigira k'a na lemaniya ta ka bɔ adamadenw dusukun na. Lemaniya tilala adamadenw na. Adamadenw bɛ misiri kɔnɔ bi, u n'u ka kɔlɔsi, u yecogo, jalamugu dama, fugulaw. Ɛ, u dɔw yɛrɛ b'u la, u b'u kali ten tɔ, nin ye nin kɛ, sanpɛrɛn k'an faga. Sanpɛrɛn dama tɛ dɛ, hali mɔbiliba pneu dɔ ka ci sisan, joli bɛ jigin a kɔnɔ, i b'i kali, ɛ, sanpɛrɛn yɛrɛ k'an faga. Misiri kɔnɔ, i bɛ u ye, alimami bɛ seli la ko lemaniya jɔnw, u kɛlen don ka safa jɔ alimami kɔfɛ ko lemaniya jɔnw. Kana fɔ ko ɛ mɛlɛnkɛ jiginra. Seyidina Umar tɛ yan? Seyidina Umar jɔra alimamiya la, u nana Seyidina Umar to alimamiya la k'a faga. Mɛ kafiriw de y'a faga wa? Silamɛw yɛrɛ de y'a faga. Selikɛla nafigiw, selikɛla janfanciw, selikɛla musirikiw na, olu de ye Umar faga, olu de y'a faga ni biɲɛ ye. Mɛ o si tɛ dɛ, kan'a fɔ ko mɛlɛnkɛ jigira. Hali k'a fɔ dɔrɔn ko falidennin ka n'a jɔ misirida la ko han, fɛn fɛn bɛ safa la alimami kɔfɛ, u bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ muradu la. Lemaniya taara min? Lemaniya taara k'an dan. Silamɛya, silamɛ bɛ, silamɛya bɛ ɲini ka kɛ maloya de y'an bolo, silamɛya bɛ ɲini ka kɛ kunmasuli de y'an bolo. An bɛ ka bɔ ko lemaniya sɔɔni, ko lemaniya taara k'an dan. Ee, nin ye maloya ye. Kafiri selibali, o ka fisa silamɛ musiriku ye. Dɔlɔminna fana ka fisa silamɛ nafigi ye. Silamɛ nafigi, k'a dɔn i don alijinɛ tɛ Ala fɛ yen dɛ. E yɛrɛ bɛ seli la, e haminen don dɔ ta ka cɛ, o seli bɛ taa min? O seli bɛ taa min? Kana sɔn a ma. Segin kɔ joona, segin kɔ ko e ye silamɛ ye, mɛ e ka hali e ka 50,000 ka bin, i bɛ taa 20,000 bɔ ka taa di dɔ ma. E, ne ka 10,000 tununna, e ye min bɔ nin ye, o ye joli ye? Lemaniya taara k'an dan. A ye segin aw kɔ. Wasiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko nin ye ladilikan ye ka bɔ Alakira yɔrɔ, nin ye Alakira ka ladilikan de ye. Elbirru, elbirru la yabla. Ala tɛ jɔ baraji la k'a ka dɔgɔ. Baraji misikala jarati, Ala tɛ jɔ a la k'a ka dɔgɔ. Hali i bɛ ka ɲumanya min kɛ nin, k'i to motoboli dama na, k'i jɔ mɔgɔw tɛmɛtɔ o ka tɛmɛ, o bɛɛ lajɛlen ye baraji ye. Kana jɔ a la k'a ka dɔgɔ, k'i kana jɔ baraji la k'a ka dɔgɔ. Ɛzanbu la yunsa, kana jɔ jurumu fana la k'a ka dɔgɔ. Sigida la, e yɛrɛ kɛlen don k'i ka ɲɛgɛn tiyo bɔ k'a bila mɔgɔw ka quartier la, ji jugu bɛ fan bɛɛ, mɛ i sigilen don, i bɛ misiri sira kan, e t'a kalama i bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ wa? K'i kana jɔ jurumu fana la dɛ k'a ka dɔgɔ. Bal el dayar la yamutu, masa min bɛ juru sara, a ti sa. Masa min bɛ juru sara, a ti sa. K'a filɛ ko Ala bɛ sa, Ala tɛ sa dɛ. Adamaden minnu, aw minnu danna Ala fɛ, aw de bɛ sa. Mɛ i ni den tɛ jan ka sa, i ni muso tɛ sa. Hali n'aw bɛ sa, dɔ tɛ bɔ dɔ ta kalama, wa o tɛ jan ka sa fana. Maa tan dannen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, aw bɛɛ ni minɛlen, o dɔnni bɛ Ala la, o dɔnni tɛ mɔgɔ si de la. I imalu ma shita, a ko ɲuman y'i diya, o kɛ, walima juguman y'i diya, o kɛ. Kɛma tadinu tudanu. Bal n'i ye juru min don, o de bɛ sara ye. Mɔgɔ wɛrɛ ka juru don, o tɛ sara ye. O i ye min don diɲɛ na yan dɛ, o de bɛ taa sara ye. Kɛma tadinu tudanu, n'i ye juru min don, o de bɛ sara ye. Kana filɛ k'e bɛ min na dɛ, e bɛ min na, mini min na, kana jɔn a la. Ɲumanya kɛ dɔrɔn, kana jɔn a la. N'i ye juru min don, o de bɛ sara i lahara jɔ don. Wala taziru waziratu wizira ukra. N baden alisilamɛw, nin minnu fɔlen filɛ nin ye, a y'a janto ninnu na. Ni a sera ka nin mɛn ka se k'a waleya, o b'aw kisi ka bɔ fɛn caman ma. Sɔn tɛ an ka bi bi in na, Ala bato a yɛrɛ kɛcogo, silamɛya kɛcogo, différence ba de b'an ni kɔrɔlen cɛ. Maaw tɛ ka waajulu mɛn bilen. O karamɔgɔw bɛ ɲini k'u yɛrɛ faga waajulu la, maaw tɛ ka waajulu lamɛn bilen. Maaw bɛɛ bɛ k'a fɔ, hali den fitinin bi, ni min ye san 5, san 6 sɔrɔ, i b'a ye k'a fɔ o ka kulusi de bɛ ka yoloyolo. E b'i jigi da o kan bilen wa? Kabi o fitinin o bɛ min na, e m'o gɛn ka bɔ o la, o kɔrɔbayalen e bɛ n'o gɛn yan. D'accord, kana sɔn k'a kɛ dɛ. Kan'i denw to yen u ka kulusiw yololo ka yaala. O ma s'a ka kulusi kɔrɔ, e b'i jigi da o kan ko don na k'o de bɛna k'e tabaga ye wa? Han, kabi a fitinin n'i y'a bila ala ko la, o k'a fɔ o bɛɛ damandi la nin ye wa? N badenw, jaa rajulun ila amirul mu'minin Ali ibn Abi Talibi. A ko cɛ dɔ nana Aliyu ma min ye Abi Talibu den ye, Seyidina Ali ko don. Kala, a ko as'aluka arba'i masaila. A ko Ali, koɲɛ naani bɛ, n bɛ n'i ɲininka o la. Koɲɛ naani k'a bɛna Ali ɲininka koɲɛ naani de la. Ma huwa alwajibu? A ko fɛn jumɛn de ye wajibi ye Ali? Wa ma huwa alawjabu? Fɛn jumɛn fana ye wajibi ye ka tɛmɛ wajibi bɛɛ lajɛlen kan? Wajibi ibadatullah, Ala ka seli wagati, Ala ka seli wagati, k'o de ye wajibi ye Ala ka jɔn kan. Juma bɛ ka wele hali sisan, dɔ haalutɔ don, dɔ bɛ k'a ka birifin ta k'a bin a yɛrɛ da la, seli bɛ ka wele. Ala bato, k'o de ye wajibi ye Ala ka jɔn kan. N ka kuma daminɛ la, n y'o de fɔ. Ala ma an dan foyi kama adamadenw an k'ale Ala bato. Jinɛ ni adamadenw, ne Ala y'aw dan de k'a ka ne Ala bato. Wa ma kalakal jin wal insu illa liyabudun. N ma da foyi kama nin kɔ. A ko Ala ka seli waati, k'o de bɛ wajibi Ala ka jɔn kan. Awjabu tarku zanbi, ani k'i yɔrɔ majanya ka bɔ jurumunakow la, k'i yɔrɔ majanya ka bɔ jurumunakow la. Jurumunako ye jumɛn? E bɛ sun na, i tɛ sun na o, i ɲɛ bɛ fɛn dɔ la, i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi n'i ye nin lajɛ sisan jurumu b'a la, e bɛ tila ka taa lajɛ. I ɲɛ bɛ walifɛn bilalen na, n'i ye nin ta jurumu b'a la, i bɛ tila k'a ta tuguni. K'a fɔ e ma miiri lahara la, a bɛ ka lakali an ye cogo min, a bɛ ka yafama ye fɛn bɛɛ ban fɛn, o bɛ fɛn bɛɛ ban. An ka yafa ɲɔgɔn ma, a setɔ t'o ye sa. Dɔw yɛrɛ ka seli kuru san kuru kara kuru, dɔw ka seli dan ye seli ye selidon sɔgɔmada, dɔw ka seli bɛɛ dan n'o ye san kuru kara kuru, san bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, u nisɔndiyalen tɛ sa fɛn dɔ la. Dɔw ka seli dan de nin dɔrɔn ye. Nin kaloba den tɛmɛnen kɔ, e tun bɛ min? Nin tileba den tɛmɛnen kɔ, e tun bɛ min? I ma sɔn ka seli nin si la. Mɛ selidon sɔgɔmada fɛ, ale yɛrɛ de bɛ kɛ maa, ale pere de bɛ se hali alimami, a bɛ s'a ɲɛ, ale pere de bɛ taa jɔ tapi kan. An b'a dɔn seli tɛ silamɛ ye. Jogo dafalen, o de ye silamɛya ye. Mɛ silamɛya dira a ma de, jogo dira a ma de. I n'a fɔ seli, a tɔ ye ka silamɛya dafa de. Seli dira a ma dɔrɔn na ka silamɛya dafa. Ɛ, seli wagati tun ka ca nin o, mɛ nin ye dɔ bɔra a la. O bɛɛ n'a ta, hadamadenw tɛ ka se ka a respect. Nin duuru in, hadamadenw tigɛlen don a la. En tant que misiri welela, hayya ala salat, hayya ala salat, a ye na seli ma, a ye na seli ma. Ni cɛ o cɛ, muso o muso, i tulo donna misiri wele kan na k'e ma taa misiri la, i ka da la k'a fɔ lahara jɔn don, kiti b'i ni Ala cɛ. En tant que i tulo kɔni donna misiri wele kan na, wajibun i ka taa misiri la, wajibi don. Mɛ a ma fɔ i ka jagosa ka don a la. O ni e jagosara fɛn o fɛn na ka don a la, Ala ka bato fɛn na, i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye, n'o tɛ i tɛ k'a kɛ Ala ye. N'a ye nin dɔn, aw kan ka sabali de. A ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, a ye sabali misiri kɔnɔnaw la, a ye sabali feeredaw la, a ye sabali feerejugu kɛbaa, sabali i ka segin kɔ. I n'i b'a kɛ, segin kɔ, kana sɔn a ma. Waylun lil mutaffifin, i miiri o sura na dɛ, ko bɔnɛ ni halaki ni tacɛn o bɛ feere nagasibaw de ye. O ye maa jumɛnw ye? Feere nagasibaw. I bɛ taa sisan bitigi la k'i bɛ t'i ka malo san, i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen don ka wo dɔ bɔ malo bɔrɔ la ka dɔɔni sama ka b'o la k'o kɛ bɔrɔ kɔnɔ, fo ka taa malo bɔrɔ kelen wɛrɛ sɔrɔ ka tila k'o feere tuguni haramu wari la. Bɔnɛ ni halaki ni tacɛn b'i ye. Musokɔrɔbaw, n'i bɛ feere kɛ tilen, sugu kɔnɔ feere tilen a la, loriye bulu den kelen, jalabulu den fila, e hakili la i bɛna to diɲɛ na? Et puis fana bubilenni a kɛn bɛ k'o kɛ tigɛdɛgɛ la k'a bɛna tigɛdɛgɛ caya walasa a ka se ka wari sɔrɔ. I k'a dɔn k'a fɔ wari ye banfɛn, diɲɛ nɛɛma fitinin k'a bɛ ban, diɲɛ n'a villa dagabanaw a n'a mɔbili dumanw, i ka da la k'a fɔ ko don dɔ i bɛ n'i kɔ don nin bɛɛ la, mais Ala ɲɛ b'i la. Feere jugu kɛbagaw, a y'a dabila. Waylun lil mutaffifina, a bɛ ka kuma ni maaw de kan, feere jugu kɛbaaw, feere nagasibaw. N'u ye sumali kɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ kun, balansini dɔ de b'u bolo, u b'o kɛ ka t'u kun. Mais n'u b'a suma ka t'u yɛrɛw kun sa, palani kumaba dɔ bɛ yen, u bɛ sumali kɛ ka t'u yɛrɛw kun. K'a fɔ nin tɛ haramu ye, nin ye haramu dan de ye. N baden alisilamɛw, feere jugu kɛbaa, waylun lil mutaffifina, a bɛ ka kuma mɔgɔw de kan. Ma huwa al-qarib wa ma huwa al-aqrab, a ko fɛn jumɛn de ka surun Ala ka jɔn na? A tilala k'a fɔ tuguni, fɛn jumɛn de ka surun Ala ka jɔn na ka tɛmɛ surunya yɛrɛ kan dɛ? Fɛn min ka surun Ala ka jɔn na, karibu yomul kiyama, a ko lahara jɔn de ka surun Ala ka jɔn na ka tɛmɛ nin fɛn in bɛɛ lajɛlen kan. O kɔfɛ akirabul maut, saya fana ka surun i la. N'i y'a mɛn i bɛ taa lahara, n k'i sara de. E ɲɛnama kɔni tɛna taa lahara o. Et puis n'i sara k'i to jurumu kokɛ in na, k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ, a b'a yɛrɛ jalaki de. Ala, ne y'a kɛ, jo bɛ ne la wa n'a ka kan. Bɛɛ b'a yɛrɛ jalaki de. Wa k'a fɔ k'i bɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ Mamadu Asawura in na, Ala b'i lahara juguya, k'i ferekete juguya, k'i kɛ i b'a fɔ lɛ, a bɛ dɔw kɛ jɛfali ye. Mankutu jugukɛlaw k'olu dan bɛ kaburu kɔnɔ de. Dɔ bɛ wari di dɔ ma sisan, e ka nin mankutu jugu fɔ dɛ, ko n'i taar'u dalen sɔrɔ kaburu kɔnɔ, i b'a sɔrɔ kasange tigɛlen don ka b'u senyanfan n'u kunkolo la, nɛnɛ bɛ ɲini k'u f'a ye. O de la mɔgɔ tɔɲɔ jurumu kelen, n'i sera n'a kelen o kelen lahara jɔn don, i ka da la k'a fɔ kɛmɛ ta dinu tudani, n'i ye juru min don, o de bɛ sara i ye. O k'a fɔ k'e bɛ mini min na diɲɛ na tan la, nin bɛɛ ye banfɛn de ye. Diɲɛ bɛ ban, diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ, nin bɛɛ bɛ ban. Diɲɛ kuntaala surun de, mata'un, a kuntaala ka surun. Diɲɛ kuntaala ka surun de. O kɔfɛ tuguni, a ko fɛn min ka surun Ala ka jɔn na, o ye kiyama don de ye. Kiyama, n bɛ segin a kan, kiyama bɛ ka fɔ cogo min, a histoire bɛ ka lakali ye cogo min, a jahanɛmɛso bɛ ka fɔ an ɲɛna cogo min, n'i y'i miiri nin bɛɛ la, k'a fɔ e bɛna sɔrɔ nin na wa? K'a sɔrɔ e bɛna ye nin na wa? Ni e y'i miiri nin don in na, ka segin ka tuubi, tuubi sariti saba tɛ wa? A ladamu, i ka nimisa alama fɛn na fata, i ye baara jugu minnu kɛ, i ka nimisa nin bɛɛ la. Wa niyati an la yahuda ila zanbi fima bakiya min umrihi, i ka nimisa ka segin Ala ma. N bɛ jurumuna ko o ko la, ne tɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan bilen n si tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mais bi ni min taara tuubi, sini o bɛ ye ko wɛrɛ la, sinikɛnɛ o bɛ tila ka taa tuubi, O kɔfɛ i bɛ tila ka ye ko wɛrɛ la. N k'i ye layidu ta Ala de ye. Walima hakili la Ala ni mɔgɔ tɔw ye kelen wa? Ko Ala bɛ i n'a fɔ mɔgɔ wa? Maa si tɛ se ka Ala fɔ. Ala ye nin ye, Ala ye nin ye. Ala de ye yiri ye, a ye nin ye tan. Maa si tɛ se ka Ala taamasiyɛn. O de la Nabila Musa ko, o Ala, e ne yɛrɛ an sɛgɛnna kuma la sa, a tɔ ye dɔrɔn ne ka e Ala de ye. O kɛra Turi Sinina kulu la. Ala ko Musa, e bɛ fɛ ka ne ye? A ko ko awɔ. Bon, u taara, Musa taara se a yɔrɔ la. Ala ko ko Musa, n bɛna nɔrɔ fitinin, n bɛna n fan fitinin dɔ yira i la dɔrɔn. N'i sera k'o ye, i kɛlen ka ne Ala ye. Dɔw nana n'a ye ko ɲɛsi tilayɔrɔ, ka ɲɛsi minɛ k'a tigɛ fo siɲɛ 100. Ko Ala y'o bila ka jigin. O yelen fitinin, a tun bɛna Musa faga. Fo Musa kirinna. A ko Musa, fɛn Ala, a ka ɲi tɛ sa, ne ma se yeli ma. A kana Ala kɛ fo, a kana Ala kɛ tulonkɛfɛn ye. Ala ye batofɛn de ye. Ko lahara jɔn don, kojugukɛlaw de bɛ t'u jɔ. Yale tale, yale tale, kuntum turaba. Ala, hali i kun ka ne kɛ bɔgɔ ye. Mɛlɛkɛw bɛ na fitiriwale yadanci, i y'i tile kɛ k'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ, i y'i tile kɛ ka maaw bila ɲɔgɔn na, i y'i tile kɛ ka sinjimaw fara. Nin ye e de ka ɲi wa? Ala ka jɔn. Mɛlɛkɛw de bɛ nin fɔ a tigi ma ten. Ko lahara jɔn don, jɔlɔkɔ de bɛ don kojugukɛlaw la. Ni k'a sama, mɛlɛkɛw b'a sama nɔfɛ ni ka taa fili jahanɛmɛ kɔnɔ. Kojugukɛlaw, a yɛrɛ fɔla ko nkalontigɛla, o jurumu ka bon a bɛɛ ta ye. Ko gana b'a fili kɔlɔn, birabil falaki kɔlɔn kɔnɔ, ko san ba joli a tɛ ka se a dan na. Ko adamaden dɔw bɛ na tila ka taa bila nin na kun. Adamadenw, a y'aw miiri nin don in na. A y'aw miiri nin don in na. A y'aw miiri nin don in na. N'i miirila na, bilahi lezi, i tɛ fili. A ko alimami ye kɛnɛ sɔrɔ, alimami ye kɛnɛ sɔrɔ ni ɲɔgɔn ka kalanden a n'aw denkɛ a n'aw ka geribu fitinin, n'o ye Idirisa Siribe bun Shek Amadu Siribe Baninkɔ Amadu rahimahullah. Ala k'an ka karamɔgɔkɛ, Ala k'a dalen suma, Ala k'a dayɔrɔ suma, Ala k'a bila yɔrɔ la a yɛrɛ hakili tun tɛ yɔrɔ min na. Baninkɔ Amadu, yanni a ka sa, kalandenw ye seere. A tun b'a sigilen to yan nɔ de. Kalandenw, a kana ne filɛ dɛ, ne bɛ ka n tɛgɛ ɲɛsin fɛn min ma, a ye ne tɛgɛ sinfan filɛ. O tun ye don, o tun ye don jumɛn ye? O ye bi de ye. Ala ka hinɛ an ka seko la, Ala k'a dayɔrɔ kalama, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. O kɔfɛ, an b'an kɔrɔw fo, Banuga Musa, Banuga Bura, Banuga Maliki, an ka foli b'u ye. Ni fili min yera kuma la, o ye geribukɛ ka fili ani kalandenni. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.